Ni suguba kɛnɛ min bɛ sigi Sikaso n'an k'a ma ko foire agricole de Sikaso FASCO ale ye kɛnɛ ye min ye feere kɛnɛ don a bɛ sigi Sikaso san 2 o san 2 kun ye waasa ka se ka an ka sɛnɛfɛnw k'olu don da la ani ka se ka sanni feerew nɔgɔya. Bakari Jara ale ye ni sugu ko labɛnbaw ka ɲɛmaa ye. Laɲini min b'an bolo o ye a fɔlɔ Sikaso sɛnɛfɛnw ka sidɔn k'u lakodɔn yan ta thème o ye sɛnɛ kɛcogo ɲuman n'u b'a fɔ ko sɛnɛ hɔrɔn o bɛ se ka kɛ fɛn basigilen ye an fɛ cogo min na a ka kɛ sababu ye hɛrɛ ka sɔrɔ baara ka sɔrɔ denmisɛnninw ka basigi commerçants bɛ Tɔnbukutu Gao Kidal Kayi Kulikoro fɛn o fɛn n'a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni mako bɛ sɛnɛfɛn min na i ka n'a ɲini anw fɛ yan commerçants k'a ɲini anw fɛ yan ka feere kɔnɔ. Kama sɔrɔ Sikaso ye sɛnɛkɛduguba ye Mali kɔnɔ nka ka kɛɲɛ ni bayɛlɛmalikɛminɛnw sɔrɔ tanya ye. Sikaso sɛnɛfɛn caman de bɛ tiɲɛ walima a caman bɛ di dasu la. Ni sugu fiyɛba in kɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɔbɔ o gɛlɛya la sɛnɛkɛlaw fan fɛ. Abdul Karim Dambele ale ye sɛnɛkɛla ye Sikaso. Sɛnɛfɛn minnu bɛ Sikaso yan laɲiniw bɔra kan k'a fɔ tuma dɔ a bɛ bɔ ka caya a t'a tigiw nafa ka na ye minnu b'a ta ka taa n'a ye ka taa feere olu de ka nafa ka bon n'a ye cikɛbagaw ta ye. Donc an y'o laɲiniw kɛ conseil régional ka sigi kɔnɔ ko ka kɛnɛ sigi kɛnɛ min b'a to Sikaso sɛnɛfɛn a bɛ kodɔn bɛgɛmadɔw ni mɔnikɛlaw bɛɛ ka se ka balo u ka baara la. Ni sugu fiyɛba in kɛnɛ kan a bɛ taa feerekɛyɔrɔ 60 ani kɔ la minnu dayɛlɛla n'o ɲɛsinnen bɛ an ka sɛnɛfɛnw ma ani sɛnɛkɛ mansinw ale ni an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmalenw ma. Uruki Jasana ale ye bayɛlɛmakɛmuso ye Sikaso. Ni foire in nin ye fɛnba de anw fɛ parce que foire in bɛ kɛ sababu ye an bɛ ko ladɔn mɔgɔ minnu bɛ na foire la u b'an ka produits ye ani u b'a san u b'a consommer donc a bɛ kɛ sababu ye an bɛ ko ladɔn ani a bɛ kɛ sababu ye fana anw yɛrɛ min ye bayɛlɛmalikɛlaw ye baara kɛ ɲɔgɔn an fana bɛ ɲɔgɔn ko ladɔn. Nin kɛnɛ ye ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔba ye feere hukumu kɔnɔna la Sikaso. Jɛnɛbu Tarawele ale ye filɛlikɛla ye. Tiɲɛ na n nana foire kɛyɔrɔ la n ka jateminɛ y'a jira k'a fɔ ko Sikaso sɛnɛkɛfɛnw olu de ka ca foire kɛyɔrɔ in na wa a da ka nɔgɔ o ye ko ɲɛnamaba de ye Sikaso ma a ka ɲi Sikaso ka daɲɛ ma. Sikaso sɛnɛ ɲɛmaaw olu ma to kɔ ni sugu fiyɛba in kɛnɛ kɔnɔna la. Sibiri Sanogo ale bɛ baara kɛ sɛnɛ soba la Sikaso. Foire in kɛra fɛn ye pour que ka se ka an ka sɛnɛfɛnw dɔɔni an bolo sanni feere fanfɛla ka se ka sɛnɛkɛfɛnw fana dɔn. Donc an ka laɲini fana ye ka kɛ ole kɛ foire in ka tɔgɔ kɛ san 2 a ka k'an bolo yan san o san a ka k'an fɛ yan nɔ Sikaso. Sikaso sɛnɛkɛlaw ka fɔ la ko Sikaso sugu falen don sɛnɛfɛnw de la ko fɛn min bɛ se k'o gɛlɛya ban k'o ye bayɛlɛmali. Musa Kone ale ye sɛnɛkɛla ye Sikaso. Bayɛlɛmani nafa ka bon kosɛbɛ sɛnɛkɛla bolo ka da kan n'i y'a jateminɛ Sikaso mara in kɔnɔ bi sɛnɛfɛn a nafa ka dɔgɔ kosɛbɛ sɛnɛkɛla kan a kɛbaga ka ca i b'a sɔrɔ woson kilo bɛ na waati dɔw la sɛnɛkɛla yɛrɛ bolo dɔrɔmɛ 3 sɛnɛkɛla fana ta bɛ k'a bolo i b'a sɔrɔ a t'a dɔn a bɛ taga cogo min na donc o ye gɛlɛya ye bayɛlɛmali bɛ min nɔgɔya. Sikaso komini ɲɛmaaw olu bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen na waasa nin gɛlɛya min bɛ sɛnɛkɛlaw kan bɛ se ka ban cogo min na. Umar Goita ale ye maire ka kankɔrɔsigi ye Sikaso mairie-ba kɔnɔ. Sikaso a bɛ wagati bɔ an ye an ka fɛnkɛnɛw bayɛlɛmali an y'a kɛ priorité ye k'a sababu kɛ a b'an ka PDC kɔnɔ. Ayiwa fɛnɛ PDC kɔfɛ an ni dɛmɛbagajɛkulu caman bɛ kuma ɲɔgɔnya la an ko min ye an ka priorité fɛnɛ ye o ye ka se ka an ka fɛnkɛnɛw bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan ka se k'a dun an yɛrɛ fɛ yan. Hakilina jiginna nin sugu fiyɛba in kɛnɛ bɛ sigi Sikaso san 2 o san 2 ɲinata san 2024 n'o tun y'a ta ko 6nan ye ale daminɛna décembre kalo tile 14 n'a bɛ taa kuncɛ décembre kalo tile 19 nata la. Awa Bamba VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Sikaso.